Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sisamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na sorola ne ni fo asan ka jande mais akerina fo mogo ma lame mogo mago makala Allahu akbar bente yoro islamiyati Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo aye jogo dila jogo e dine nu ko anga faga o jogo cena minu ndi o mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni sigatola Allahu akbar Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sisamba soro atumbana بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله شهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشرف الله جبوك وبدو كرامانتو يالا كاينا على فعلا كشي أنا كهنا أنا كنما أنا كبركة يا ربي على كوكيننا وكلن لنا بلا جلنكا لا دلا مولودو ني أكونشرا كبارو بلا جلن نغارا an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ani kunnafonidilaw bɛ sigi o kama san 2015 Desanburu kalo mawludu a kuncɛlen kɔfɛ o laada in o timɛna kunnafonidila min ye kɛnɛ sɔrɔ a tun bɛ taa se kunnafonidila 100 ani kɔja ma minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ a lase arajosow la telesow la a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u jɛra ka ɲiningali 47 tɛngu a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara la journaliste 20 ani fila fɛ ɲiningali ninnu jaabi karamɔgɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a kɛ ɲiningalikɛlaw tɛgɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada ɲiningali ani jaabiw fɛ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara da a ka ca la san o san mawludu kɔfɛ an n'u bɛ sigi nin kɛnɛ in kan ka hakilila falenw kɛ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an bɛ o kɛnɛ de kan a y'a fɔ cogo min na ɲinɛ mawludu an bɛ ala fo ka ala barikada kɛra kɛcogo min na n'a kɛra sanga min kɔnɔ a n'a kɛra dekun fitinini min kɔnɔ n'o ye état d'urgence ye ayiwa alhamdulillah ala sɔnna mawludu a sera ka kɛ hɛrɛ la an bɛ ala fo la ka ala barikada a y'a fɔ cogo min na n'i y'a mɛn nin ɲɔ jama bi jɛrɛ dunanw na ka na Mali la yan ka segin hɛrɛ la mɔgɔ minnu y'u jatigiw ye o ye jatigi ɲumanw de ye n'o ye Jamiyat Ansar Dinil Islamiyya ye ale président ba de sigilen filɛ international n'o ye Surakata Salamantaw ye ayiwa an b'u fo ka ansaruw fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la u bɛ ka min kɛ su ni tile ala kama kunu gardiw ni sécurité mɔgɔw u nana ka na dugawu ɲini an ye dugawu k'u ye k'u labila maa 3,000 ani kɔ cɛw ni musow minnu y'u yɛrɛ di fi sabilillah k'a fɔ an b'i dɛmɛ silamɛya a ka taa a se yɔrɔ la bon o jama modèle k'o sɔrɔ ala yɛrɛ kama o ye ala yɛrɛ ka ko de ye u bɛɛ b'a kɛ fana fi sabilillahi a dɔgɔkun kelen bɛɛ cɛw bi yan musow bi yan mɔgɔ 3,000 mɔgɔ 3,000 ni kɔ o kelen bɛ k'u tila yɔrɔw la u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bi yan ayiwa alhamdulillah n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn a bisimila n'o ye an balima journaliste ye a bɔraw ka so a nanaw ka so ni ala sɔnna fana sirabaw bolo ɲiningali la a ka d'aw ye cogo o cogo n'an bɛ se ka min jaabi ni ala sɔnna an b'o jaabi n'an ti min dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ yan min bɛ se ka o jaabi di aw ma ni ala sɔnna o tigi bɛ n'o jaabi di a bisimila ala k'an wuli hɛrɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ vie lakanako la e ni ne bɛɛ ka kan malidenya la e ni ne de bi fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an faso ye hali bi tiɲɛ ala k'a dɛmɛ u y'a yira u m'a yira ko mawludu ti kɛ mais u ko u bɛ siran jamako ɲɛ ko parce que u ye kibaru dɔw mɛn tubabuw fɛ ani u yɛrɛ ka ko sɛgɛsɛgɛlaw fɛ ko ko dɔ bɛna kɛ vie o kɔnɔna na diinɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔw de gɛrɛ ɲɔgɔn na u tɛ kelen ye quoi diinɛ ye diinɛ de ne ka diinɛ ye n ka diinɛ de c'est pas que ko mɔgɔ t'i faga c'est pas que mɔgɔ dɔw tɛ se ka na
bom do aw ka yɔrɔ la non o bɛ se ka kɛ c'est possible mais est-ce que bom doni silamɛ ka yɔrɔ la o bɛ se ka silamɛ bɔ silamɛya la wa kuma bi yan de anw taara anw ma taa kɛ ko an ɲuman bi bɔ anw taara kɛ ko nin y'anw ka diinɛ ye ni an sara an ka diinɛ kan bɔn bɛ ka don yɔrɔ minnu na olu ma silamɛya dabila u b'a kan bɛɛ n'i ka taabolo de don mawuludu y'anw ka taabolo de ye anw ka danaya fɛn dɔ y'o ye an b'a kɛ dɔ bɛ k'a fɔ n kɛnɛ n'a ye dɔrɔn n ka arajo mobili kɔnɔ n y'a bila a la dɔrɔn an balimakɛ n tɛna a tɔgɔ fɔ quoi n y'a dɔn ale sɛgɛnnen don kosɛbɛ mɔgɔ caman sɛgɛnnen don fana a bɛ k'a fɔ arajo la ko ni mawuludu kɔni kɛra ko o tɛ ala ko ye ko parce que k'o ye ka taa niw di kasara de ma ale fana a bɛ kuma arajoso la alors ko ni maa o maa kɔni taara mawuludu kɛ ni i taara mɔgɔw ni di k'u faga ko i taara di wariko de kama ko ala ko tɛ an ka mawuludu ti kɛ wari kama n ka président international sigilen filɛ min bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la o ti yan surafana kelen bɔ bilahi min bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la o ti yan surafana kelen bɔ a bɔn de i y'a dɔn o kɔrɔ ye u t'a faamu mais olu ma se ka ansariko de faamu hali bi Aidara ka sɔrɔ tɛ saraka minnu bɛ bɔ kalan minnu bɛ kɛ non non cɛw de bɛ yan musow de bɛ yan minnu kelen bɛ k'u ni di u bɛ tile kɔngɔ na o mɔgɔw de bɛ yen minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ sacrifier fi sabilillah an bɛ ala ni olu de barika la anw ti jama jɛrɛ mawuludu ni fɛn anw ka dɔrɔmɛ ti sɔrɔ o la sisan ala tulo b'a la foro la ninnu ye baara min kɛ min b'a jɛ miliyari 1 na a ti tɛmɛ miliyɔn 4 kan ka mɔgɔ 2 wuli fɔ sini ka village 4 jɔnen n ka foro la bɛɛ minnu taara olu bɛɛ y'a ye village 5 village jɔli tɛ dɛ u nana ni minɛn minnu ye ka bɔ Chine min b'a jɛ miliyari 1 na bɛrɛ tɛ bon o joli bɛ sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la ne fɛ u k'u doni jigin mawuludu y'anw ka diinɛ de ye mais ala ma k'anw ka sɔrɔ sira ye sɔrɔ sira bɛ yen n bɛ fɛ k'a fɔ vi ye kaana sira kan ne n'ale bɛɛ ye maliyɛn de ye an bɛɛ kan ka ala deli hali bi an faso in ala ka hakili ɲuman di a baarakɛlaw ma vi anw y'an ka mawuludu kɛ faamaw y'a ɲini an fɛ ko ni mawuludu bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ ko sécurité ko b'u degun ko bon mawuludu min bɛ yen n'o b'u siran o ye ne ta ye kumana ne kan ta yɛlɛmɛ ka bɔ su fɛ k'a kɛ tile fɛ n y'a f'u ye n ko problème foyi t'a la kabini ala k'an da ne fanga sɔsɔ foyi la ka se to n ye vie on est fier ko an ye maliyɛn ye mais hali bi an ka ala deli ala ka jamana in sabati concert ni dulɔmiyɔrɔw sécurité bɛ yen mais anw minnu y'an ni di ko an b'an faso dɛmɛ diinɛ tɔgɔ la anw de kɛra bolo kɔfɛfɛn mais silamɛw tɛ se ka kɛ bolo kɔfɛfɛn parce que peut-être mali politiki a bɛ ka tɛmɛ sira minnu fɛ u fililen don dɔɔni ni tubabu kɛn bɛ k'a f'u ye k'u ka silamɛw bila kɔfɛ ka silamɛya bɔ politiki la olu bɛ retard la o vie ala sago i sago i ka nin ɲininkali nin ka gɛlɛn dɔɔni dɛ mais an bɛ se ka min f'u ye laɲini fɔlɔ sɔrɔla laɲini fɔlɔ kun ye jumɛn ye tuma min na islamisiw ye jamana in minɛ an ye min mɛn an ka faamaw ko tubabu kana mais a don o y'a sɔrɔ fanga 2 bɛ jamana kɔnɔ minnu hakili la tubabu kana don an ka jamana kɔnɔ n b'o f'i ye o ye gundo de ye anw de ni président kumana su fɛ k'a yira la a ka dɛmɛ ɲini tubabuw fɛ a ko y'anw hakilila ye an ko a ko y'olu yɛrɛ hakilila ye a ko tuma na anw nana ka baara nɔgɔy'u bolo o dugujɛ tubabu ye gosili daminɛ Mali la yan o islamisiw hakili la olu yɔrɔ jɛngɛna pour le moment mais est-ce que islamisi ko in
corona ta in bannen o y'a bannen ya kuma bi yan de parce que sisan islamiste ko bi yɔrɔ min na k'a fɔ senw bi tigɛ bolow bi tigɛ di ala tɔgɔ la n bɛ fɛ k'a f'u ye an yɛrɛ sisan kɔni an yɛrɛ fɔ ni maa wɛrɛ y'an dɛmɛ ni hakili ye parce que anw bɛ min ye sisan nin tɛ silamɛw nɔ ye est ce que diɲɛ n'an tɛ ni modèle kura dɔ de ye k'a tɔgɔ da groupe dɔ la k'a sɔrɔ o tɛ k'u dogo o jukɔrɔ ka kojugu ninnu kɛ parce que mawuludu in na anw ye baara kɛ k'an sɛmɛnen to ala la ka siran parce que an bɛ ka siran mun ye an tɛ ka siran ko islamiste bɛ na dɛ mais est ce que islamiste yɛrɛw de tɛ yan jɔn de ye islamiste yɛrɛ ye jɔn de bɛ ka mɔgɔw faga an kamana gannen don la aw ye journaliste ye a bɛ kalan kɛ a bɛ kibaruw sɔrɔ peut-être dɔ bɛ se k'an dɛmɛ o la mun na jamakulunin dɔ wulila maa damadɔni sisan Irak n tɛna tɔgɔ fɔ ka mɔgɔw fagali daminɛ ni silamɛya tɔgɔ ye an bɛ bala tuma min na essence bi bɔ yɔrɔ min na u nana yen minɛ u bɛ ka pétrole feere diɲɛ maabaw ma u tɛ hali pɔnti dilan pɔnti u t'o dilan mais Arabie Saoudite n'a ka se an'u ka hulafaw alliés Arabie Saoudite n'a ka alliés farala ɲɔgɔn kan Iraki b'a la Faransi faral'u kan Amérique faral'u kan Grande-Bretagne o yɛrɛ min da tɛ ko la o fana nana far'u kan ni jamana in bɛɛ contre jɔnni groupe ni dɔ minnu tɛ hali pɔnti dilan bon est ce que islamiste ko in ye tiɲɛ ye mais ni nin diɲɛ bɛɛ dɛsɛra nin groupe in na o tuma na groupe in ka force ye mun de ye a bɔra min a bɛ kɛlɛminɛnw bɔ min a bɛ ka mɔgɔw ni tiɲɛ ni dalilu jumɛn ye a b'u faga ni marifaw ni alors misiliw de mais ale dun t'o dilan mais o tuma na est ce que islamiste ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye ne ka inquiétude ye nin de ye ne dalen t'a la jɔn yɛrɛ don jɔn de ye islamiste ye diɲɛ kɔnɔ bon vraiment a kɛlen bɛ k'an degun o la an kɔni ye yɛlɛmɛ min ɲini an ka jamana ye an ka islamisiw la an hakili la ala sɔnna o sabatira mais islamiste ko min bɛ senna nin ye sa bon comme i mana min i bɛ mɔgɔ kɛlɛ f'i k'a dɔn a bɛ min jɔn don bon o kɔni o kɛlen bɛ k'an kamana gan mais aw tulo ka bon peut-être dɔ bɛ se k'an kunnafoni islamiste ko yɛrɛ la mais n b'a dɔn silamɛ kɔni mɔgɔ min bɛ seli ala ye k'a te turu o ti sɔn ka adamaden ni bɔ fiyewu sabu ala ye min fɔ kuranɛ na ni bɔ la o b'o dɔn n y'a fɔ a ye nin kɛnɛ ka siɲɛ caman muso dɔ ala kira tile la waritigiba de don a bɛ hinɛ kira la a bɛ hinɛ sahabaw la a bɛ ɲumanya bɛɛ k'u ye bɛɛ ko muso ye ɲɔgɔn tɛ ala ko la mais a sara don min na kira ko k'a y'a ni ye ka janɛmɛ mɛlɛkɛw de bolo mɔgɔw kabakoyara mais Jibrila nana fɔ kira ye ko min y'a ni se janɛmɛ mɛlɛkɛw bolo k'a ye jakuma de siri a ma dumuni d'a ma kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga ala ko maa o maa tɛ hinɛ i tɛ gɛrɛ ale ala la kumana muso ka baara tiɲɛna jakuma fagali kama mais selila jumɛn b'o dɔn k'i ye silamɛ k'i bɛ sɔn ka adamaden dɔ faga ka bɔ a denninw wɔrɔ o diinɛ tɔgɔ la an b'a dɔn selila kɔni t'o kɛ kumana fo k'a ɲɛɲini jɔn de ye islamiste ye ala sɔgɔ sɔgɔ an balimakɛ ka kuma a ko politiki mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan bon a bɛ se ka kɛ parce que anw tɛ politiki ko ɲɛdɔn anw tɛ politiki ko ɲɛdɔn o la ne m'a dɔn ko politiki mɔgɔ tun bɛ yen o ye kelen ye hali ni politiki mɔgɔ min tun bɛ yen ne ka dɔnni na Moro na ye o bɛɛ sanfɛ parce que Moro ye premier ministre kɛ jamana in kɔnɔ an b'ale dɔn n ye kuma d'ale ma peut-être o sira de kan ala bɛ se k'o seereya n ko mɔgɔw ma minnu bɛ Haidara fɛ n'u bɛ Haidara kanu ni n ka wele ser'u ma o k'a jaabi mais o kɔrɔ caman de b'o la o kɔrɔ caman de b'o la n y'o kɔrɔ dɔ f'i ye sisan anw sigilen bɛ de an kanuɲɔgɔn n'an dɛmɛɲɔgɔn n'an bɛ fɛ min ka kɛ an b'o ɲɛf'u ye u b'o kɛ an karamɔgɔ y'a fɔ sisan kɔnɔ bɛ minɛ don min na ne taara télé la n ye ci bila n ka mɔgɔw de ma n ko tara sisan an bɛ joli di u ko n k'a fɔ ko ka 10 millions di sɔrɔdasiw ma
mɔgɔ mɔgɔ ye dɔrɔmɛ di o kɔfɛ o faral'o kan ne bɛ n ka mɔgɔw wele de o an bɛ kuma o tuma na minnu wele min na ni o ɲɛnabɔra o fana bɛna da kɛnɛ kan bɛɛ bɛna o fana ye bi ala sɔnna ala sago Dabo n b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn n den don a ye ɲininkali min kɛ an ka laseli daminɛ ni bi cɛ an wasalen don munna an ka laseli bi kelen de kan kabini ne yɛrɛ ye wajuli daminɛ kabini ala k'an da kelen de don fila tɛ o ye jumɛn ye jogo diɲɛ mago bi jogo la kunu diɲɛ mago b'a la bi diɲɛ mago b'a la sini an ka baara bɛɛ kɛra jogo de kan bon o jogo sira kan denmisɛnnin min tugura an na ka sɔn k'u yɛrɛ di ala ma o ye bayirika de ye o bɛɛ ye mali o caman ye maliyɛnw de ye dɔw bi jamana wɛrɛw la bon o tuma na ne b'a fɔ alhamdulillah ne ye baara min kɛ a ye nɔ bɔ nisɔn ka d'a la parce que n sera ka kɛ sababu ye ka denmisɛnnin dɔw sauver bi et puis an ka wajuli in sira kan anw bagabagalen don hali n'an b'an jɔ an ka bulonda la an b'a jɔ ni ala de ye faso kama islamisiw k'a yira k'a fɔ ninnu tɛ ala nɔfɛ u ti kira nɔfɛ mɔgɔ min y'a fɔ tele ni arajo la ne de don ka tila ka denmisɛnw la faamu n ka kutubaw la misiri kɔnɔ ani n ka wajulikɛyɔrɔw la u kana sɔn u k'u nɛgɛn k'u bila jahanɛmɛ kɔnɔ parce que n'i ye maa kelen fɔ a ye ti kisi denmisɛn caman y'o fana mɛn bi tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ a ye ne ka wajuli sira kan vraiment ne bɛ ala tanu k'a fɔ a ye nɔ bɔ mun b'o yira n na denmisɛnnin ba caman de b'a nɔfɛ bi minnu sauvera minnu fana kumakanw kɛra sababu ye ka maliyɛn caman ni kisi bi fana islamisiw u kan ka denmisɛnnin caman minnu sɔrɔ anw ye caman b'o la ni maa m'a dɔn ala b'a dɔn n bɛ min fara an balimakɛ ka kuma kan sa ale ko yala n'a fɔra ne bɛ kɛ député ye n bɛ sɔn wa bon n b'a fɔ a ye o ye kabako ko ye anw ti kɛ député kɔni ye anw bɛ se ka députéw de bila ye parce que anw bɛ sigila min kan o ye ala ta de ye député sigila ye mɔgɔw ta ye député kɔrɔw bɛ yen an b'u ye don o don o la anw tɛ se k'a sigi chaise kan chaise min bɛ bɔ mɔgɔ kɔrɔ dɛ ayi ala y'an bila min kan an bɛ to o kan ala sago i sago a diyara n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn bon o conseil mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan a fɔlɔ ye ne yɛrɛ ye a filanan mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ a bɛɛ ye o conseil ye kɛ ka ɲininkali ale yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ ka ban o parce que groupement kan ka min kɛ groupement y'o kɛ ale y'o fɔ ka ban bon ne hakili la o ye groupement jɔyɔrɔ de ye groupement tɛ gouvernement ye groupement ye jɛkulu de ye minnu ye jamana in taacogo ye n'an y'an sigi u bɛna jamana in u bɛna tasuma don a la tuma na an ka kɛ hakilitigi ye an ka kunu an ka karamɔgɔbaw ani dubaw an ser'u ma an farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ dilan n'o ye groupement de leaders ye nin ko nin kɛlen an yɛrɛ wulila an taara banabaatɔ ninnu lajɛ dɔgɔtɔrɔso la alors u ka banaw bɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔw y'a ɲɛfɔ an ye an se ye min fana ye an y'o kɛ k'a yira k'a condamné kɛnɛ ka télévision mali télé la ani télé wɛrɛw la k'a yira k'a fɔ nin tɛ silamɛw ka baara ye a ma bɛn an ma wa silamɛya tɔgɔ de donna nin na an tɛ silamɛ ti maa fa an y'an ka nisɔngoya yira k'an ka tɔɔrɔ yira bon anw bɛ se o de la a tɔ o ye gouvernement ka baara ye o tuma na an kɔni y'a yira a ma bɛn a ma o tuma na wa an b'o cogo kelen fana na mais ko tɔw o ye ko wɛrɛw ye mais anw ni yɔrɔ min b'a la an y'a condamné
an taara banabaatɔw lajɛ ala sago i sago an balimakɛ y'a fɔ cogo min na comme n'i ti min kalama i t'o de kalama san o san ansaru bi joli di kɛ mawlidu la comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u bi joli di fana ni jamana mago bi joli la ni jamana mago bi joli la a bɛ fɔ ansaru ye u bi bɔ ka taa jolitayɔrɔ la n'u taara joli foroko min b'u bolo o bi fa k'o ban u yɛrɛ b'a fɔ ko k'a to ten o ye ansaru wele o wele a b'o kɛ a faso ye san o san u bi joli di u bɛ fɛn caman kɛ mais ɲinɛ min farala kan o de ye ne bɔra min kalama o de ye ka a tɔgɔ ye di jabɛti contrôler i n'a fɔ jabɛti bɛ minnu na ko tɛ dɛ minnu ma deli ka jabɛti yɛrɛ lajɛ fɔlɔ docteurw nana ko mawlidu bonya kama u b'o kɛ ala kama fi sabilillah bɛɛ kana ka n'i ka jabɛti lajɛ parce que jabɛti bi mɔgɔ dɔw la u t'a kalama bon u ye waati dɔw ta k'o di mɔgɔw ma n bɔra min kalama o sira kan o y'o ye mais joli di ninnu o y'u ka baara ye bon a ye soboli min fɔ ansaru ma soboli kɛ a san 2 ye nin ye ministre min bi farikolo ɲɛnajɛ kunna balontan ninnu ni fɛnw o ministre yɛrɛ de bɛna ɲini ansaruw fɛ k'a fɔ a bɛ fɛ ka soboli dɔ labɛn ansaru tɔgɔ la n'a y'a fɔ ni bɛn kɛra la u bɛna fɔ ne ye n b'a fɔ kalanyɔrɔ la mɔgɔw ye k'a fɔ ni ala sɔnna ministre ko a bɛna soboli kɛ mawlidu bonya kama ansaruw tɔgɔ la o la an bɛ jɛ ka taa soboliyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ministre de b'a labɛn ɲinɛ fana ministre y'a labɛn ayiwa a y'a fɔ an ye ani tɔn ɲɛmɔgɔw bɛnna na tuma min na u y'a fɔ ne ye n y'a lase kɛnɛ kan o de ye soboli in ye nin san 2 in kɔnɔ n'an bɛ taa sokurusi kɛnɛ na ministre ka wele de don mawlidu bonya kama a ko k'a b'a k'o de kama ala sago i sago ora an b'a karamɔgɔ fo ka barika la ka ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ni laban ko ɲuman ala k'a d'a ma an muso diyara balimakɛ ka ɲininkali la ɲina mawlidu dépense min kɛra la an bɛ yɔrɔ min na komi nin wagati in na jatigɛlaw ye min fɔ an ye fɔlɔ $135 an b'o la bi nin wagati in na ka da bɛɛ tulo kan ɲina fana séjour a janyana dɔɔni komi a b'a kalama ziyara kɔnna ka kɛ o budget o bɛ danna o ni nin tɛ kelen ye ziyara la mɔgɔ 20 kɔ de nana ziyara la o dépense o bɛ danna nka mawlidu ka nafolo wala mɔgɔ 30 kɔ o de nana ziyara la ɲina o dépense o bɛ danna nka mawlidu ka dépense o de bɛnna an bɛ yɔrɔ min na nin wagati in na $135 ma donc an bɛ dugawu kɛ san ɲuman caman bɛ ala bolo ala k'o yira tɛ se ka ye wale kɛ yɔrɔnin kelen parce que an bɛ se ka mun jateminɛ baarakɛla minnu b'an bolo a baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen b'a kɛ fisabilila ye mais dumuni minnu bɛ d'u ma ani matériel misɛnninw minnu bɛ san ni an bɛ min fɔ sous-traitants ninnu ale y'o de fɔ donc n'an tilala tuma min na an bɛ sɔrɔ ka budget yɛrɛ tɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna n bɛ yen de an faso bɛ bɔ bolo la cogo di an ka kɛlɛ ye nin de an faso bɛ bɔ bolo la cogo di an y'o caman kɛ réfugiés gɛnna yan ne y'an ansaruw wele k'u fara ɲɔgɔn kan u ko dugu dɔw bɛ yen n'u ye dumuni kɛ sɔgɔma fo sini sɔgɔma maliyɛnw tɛ dumuni wɛrɛ sɔrɔ Mauritanie yan ne ansaru président wele u ye $100,000 ni $18,000 o don wa k'o fara ɲɔgɔn kan ka fɛngɛba ninnu ta mɔbilijan in tɔgɔ de remorque ta ka na charger balo la yan samiyɛ fɛ n'i y'u ye dingɛ kɔnɔ Mauritanie cɛncɛnmugu la u bɛ ka remorque ninnu jigin ka taa di maliyɛnw ma an y'o kɛ fi sabilila gouvernement ka dɔrɔmɛ t'a la an bɛ min fɔ a ye an ye nin de fɔ an ka kuma daminɛ na vieux Blé ka ko in na n ko ale n'anw ye maliyɛnw de ye an bɛ ka dugawu kɛ an faso a ka kisi an balimakɛ ye ɲininkali min kɛ n dɛmɛ i ka tasuma don daga kɔrɔ kini ka mɔ o tɛ min yɛrɛ t'i fɛ ka kini daga ci ye wa min fɛ ka kini daga ci n'i ko ka lɔgɔ don a kɔrɔ a b'a tɔ bɔn ja o mais ni ala sɔnna don dɔ bɛ na jamana in gouvernement bɛ na sɛbɛkɛlaw dɛmɛ quoi ni ala sɔnna a man jan
jamana in gouvernement a bɛna sɛbɛkɛlaw dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka faso jɔ o cɛw bɛ na an tɛ se ka to tan o ne y'a fɔ aw ye an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yan bilahi san o san mawuludukɛla 4 ɲɔgɔnna de b'u ka jamana kɔnɔ min dɔnnen don mawuludukɛla ka ca quoi c'est à dire min bɛ min ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn san o san gouvernement bɛ miliyari 4 de di a kelen kelen bɛɛ ma u ka mawuludu la miliyari 4 a karamɔgɔ kelen kelen bɛɛ sisan u bɛ ka quartier mumɛ de jɔ k'a di mawuludukɛla dɔ ma ko mawuludu dunanw ka jigin a kɔnɔ sabu a bɛ hɛrɛ se u ka jamana ma aha min yɛrɛ taara filɛ o bɛ kɛnɛ kan yan mais anw bɛ omnisport loué de a ka bon hakili ma anw bɛ omnisport loué de k'a wari sara bon mais nin ka bon hakili ma a ka bon hakili ma mais n bɛ Suguninkura fo ka Suguba fo ka Dividani fo ko ani marché Orozi n b'o fana fo ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan u ɲɛmɔgɔw ka lettre kelen sɛbɛn u y'a signé ka tampon k'a la k'a di président ma ale de nana diya n ko a ma a k'a mara yen k'a fɔ mawuludu bɛ hɛrɛ min don jamana in kɔnɔ u da sera a ma ka dugawu caman kɛ a lettre b'a bolo k'a yɛrɛ u b'an kɔ n'an ko cogo o cogo o y'a sɔrɔ a kun état d'urgence ma fɔ mɔgɔ kun t'a dɔn a bɛ laban cogo min na mais a bɛ hɛrɛ se minnu ma yanni silamɛw ka kuma olu yɛrɛ wulila o tuma na an balimakɛ an kɔni an ma se gouvernement ma an b'o ɲini a fɛ k'a fɔ a ka anw dɛmɛ gɛlɛya bɛ don Mali mawuludu ko la siga t'o la o parce que fɛn o fɛn diɲɛna an b'o de fɔ don o don ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ye tomo de ye anw ka karamɔgɔw n'i y'a lajɛ bɛnbaliya ani yɛrɛ bonya o de ye caman mago sa o de la jugu sera ka n'a sen da u tɔ kan n'a fɔra an ka baara kɛ sekoba dalen don so kɔnɔ o ti bɔ o bi fifa o bi digi a bi sogo ɲimi te bi wuli sekoba don o kɔni ka sekoya bonyana bon sekobaw ni karamɔgɔbaw de b'anw bolo n'i ko olu ka bɔ ko a ka ɲɔ ye a ka gɛlɛn dɛ an ka ko gɛlɛyaba yɔrɔ y'o de ye ɲɔ tɛ faamaw ti sɔn k'a b'u da an t'u jalaki hali bi parce que u m'a fɔ dɛ u m'a fɔ k'u ka mawuludu dabila c'est à dire mɔgɔ yɛrɛw de y'o jate minɛ n'o tɛ faamaw m'o fɔ dɛ la ilaha illallah u m'a fɔ bilayi k'u m'a fɔ u dun m'a fɔ an m'a mɛn u da o tuma na n b'a f'i ye mawuludu ni ala sɔnna mawuludu bɛ to sen na parce que n'a sɔrɔla mawuludu ye fɛn ye ko mɔgɔ dɔw de ta don n'u ma cɛsiri a bɛ tila u la nka mawuludu ye ala ta de ye ni ala sɔnna ala ka diinɛ bɛ to sen na fo ka diɲɛ wuli faama o faama n'a jiginn'i kɔnɔ ala b'i bɔ yen bilahi a kana jɔrɔ o la dɛ a y'a tulo majɔ a ka faama o faama n'i ye mawuludu bali ala b'i bɔ yen bilahi a kun tɛ kɛ maga gouvernement ye balontan yɔrɔ yɛrɛ d'u ma a san 4 ye ɲinɛ ye u ka terrain football gouvernement y'a di mawuludukɛlaw ma Maka n'i donna neti kɔnɔ ka ɲinɛ mawuludu lajɛ Madina alakira kaburu la i b'a dɔn mawuludu tɛ se ka kunbɛn n bɛ fɛ k'a fɔ ɲininkalikɛla ye ko mawuludu tɛ se ka dabila ala ta don a b'a kɔlɔsi voilà an y'a ye an ka jamana bɛ se ka wele silamɛyɔrɔ mais an ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ ye sisan min président n'a ka ministre wulila ka t'u sen jɔ mawuludukɛyɔrɔ 2 ɲɔgɔn na président de la république a n'a ka ministre ka t'u sen jɔ mawuludukɛyɔrɔ 2 ɲɔgɔn na sisan ko ka tila ka sécurité maa 17 labɛn k'a ka jamana fan bɛɛ sécuriser mawuludu kama
maa ba tan ni wolonwula o don wa sécurité maa ba tan ni wolonwula finitigi mawuludu kama k'u sécuriser mais anw ka kalanyɔrɔ la maa t'a dɔn maa ba hakɛ min bɛ yen mais sécurité min bɛ yen a tɛ tɛmɛ maa tan kan a tɔ bɛɛ y'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye o tuma na c'est-à-dire anw ye maliyɛnw de ye n'an ma kuma an bɛ sa kabini Ala k'an da anw ye gouvernement dɛmɛ de an m'a kɛlɛ kabini Ala k'an da an ma tɔɔrɔ ɲini k'a s'a ma an ka histoire si kɔnɔ o t'an ka dossier la bɛɛ b'a ɲini ka hɛrɛ don i ka jamana na mais an ye jamana min fɔ sisan minnu bɛ ka so jɔ mawuludukɛlaw ye mawuludukɛlaw kanu tɛ o jamana bɛ hɛrɛ min sɔrɔ tɛ kare an bɛ min kalama kare 300 ni kɔ de bɔra Mali la yan ka taa yen u ka mangali la u ka culture ministre yɛrɛ ye invitation ci u ka ambassadeur ma yan k'a fɔ k'u ka seko ko k'a bɛ fɛ ka Hayidara y'a kɛrɛfɛ a ka mangali la u ka ambassadeur min bɛ yan a wulila ka na so kɔnɔ yan ka na ni lettre ye k'a fɔ u b'a ɲini fɛ hali ni tile 3 don ɲinɛ mangali la an ka taa k'u fɛ u ka seko ko a b'a ɲini ministre ye ci bila olu ma a lettre bɛ yan mais vraiment an dekuni bɛnna parce que ani ziyara bɛnna anw bolo an fana y'an ka bonya lettre sɛbɛn sanw ka ca Ala fɛ mais u ka yafa an ma sen an tɛ se ka taa olu ka ministre de bɛ wuli k'u ka karamɔgɔ ko n bɛ fɛ ka karisa invité ministre de bɛ wuli k'o invitation kɛ bon n'an tora ta a ma ɲi dɛ n'an tora ta a ma ɲi o tuma na ni ba degunna a bɛ cini kɛ dɛ sinon an y'an seko bɛɛ kɛ nin jamana in ye a bɛɛ mais dulɔmiyɔrɔw ni dɔnkɛyɔrɔw la yen sécurité garantilen don assurelen don mais maa ba joli ballontan terrain na bon an kɔni ni an ka jamana de don on est fier mais a tɛ se ka to tan Ala k'an dɛmɛ n bɛ an balimakɛ fo a ka ɲininkali la mais n b'a fɔ a ye toujours Hayidara ni a jɛɲɔgɔnw ye dɛmɛbaa de ye faso ye mais gouvernement tɛ n bɛ fɛ ka hakili jigin anw y'an labɛn yan ka taa Europe ka jamana 3 kɛ ani a jamana 3 bɛɛ maabaw minnu bɛ se ka ko dilan minnu yɛrɛ dɔnnen don k'olu de tun bɛ rebelles financer an n'u bɛɛ sigi la u yɛrɛ jɔra a la an ɲɛ kɔrɔ sabu rebelles de sera olu ma u ye layidu di u b'u seko kɛ mais nin baara in n'i y'a lajɛ politiki mɔgɔ dɔw ɲɛna ko gouvernement de ye anw bila nin na mais Ala tulo b'a la lahara ne kelen bɛ sa ka di n ka Ala ma an b'a kɛ yan don min na gouvernement yɛrɛ tun tɛ fɛ k'a ɲɛ yɛrɛ an ye mɔgɔw wele ka na nin salle kelen de kɔnɔ k'a bɛɛ labɛn yan mais u y'an ka cachette dɔw enregistré yan ka taa di faamaw ma ko an bi président contre la kuma lankolon caman an ka mɔgɔ dɔw k'u bɛ kuma ne ko non mɔgɔ si kana kuma n'an ka ŋaniya ye an faso de ye an ka ninnu to yen an k'a lajɛ an bɛ se k'an faso dɛmɛ cogo min an sɔrɔla société civile ani anw diinɛmɔgɔ an tilala ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka wari min bɔ an ka cotiser an ka gouvernement to yen an k'an faso jɔcogo ɲini n'an ye mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ka transport sɔrɔ olu bɛ taa Mali société civile ni Mali chrétiens ni silamɛw tɔgɔ la Europe ka taa baara kɛ pour que Mali ka bɔ tan an bɛnnen o kan mɔgɔ dɔw b'an na minnu bɛ politiki ko kalama dɔɔnin olu ko bon ko an bɛnna min kan nin ko yanni an ka wuli ko an kan k'a ye faama ye k'a fɔ a ye ko an bɛna taa nin ko in na alors an y'a ɲini an b'a ye a y'an bisimila an taara ɲɛfɔ a ye ayiwa an kɔni tun bɛ nin baara in de la baara kun cɛra sisan an bɛna mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna bila mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna bila ka taa Europe o ka taa kuma vraiment Mali ko la an sɛgɛnna o yɔrɔ de la président ko an ma ko nin tɛ société civile ni diinɛ ka ko ye bilen dɛ ko nin ye faso ka ko de ko tuma na n'a ma ɲɛ n'aw bɛ taa faso ka kan ka aw dɛmɛ a ka taa
an ka musaka yɛlɛmɛni ka bɔ an poche la k'a kɛ gouvernement poche a sɔrɔla tan de bon an ye nin labɛn bɛɛ kɛ an faso ye ka taa nin nɛnɛ in na ka ko bɛɛ kɛ girin na mais an bɛ faransi ambassadeur fo min bɛ yan faama o faama bɛ yen diɲɛ na n'o da bɛ don Mali kun ka ko kuma na a ye rendez-vous ta a bɛɛ fɛ k'a bɛɛ heure labɛn k'a d'an ma kabini an ma bɔ yan an ka avion jiginna an sira ka taa de minnu bɛ se ka sunɔgɔ olu bɛ sunɔgɔ anw minnu n tɛ avion fɛ anw tɛ se ka sunɔgɔ an sunɔgɔbali taara an taara an ka hôtel la k'an ka minɛnw jigin dɔrɔn o y'a sɔrɔ heure dɔ sera i sigilen i ni faamaw bɛ kuma na i bɛ sunɔgɔ de se si t'i ye anw ye nin kɛ an faso ye mais layidu dira anw ma ye k'a fɔ sisan accord bɛ kɛ u ka président yɛrɛ bɔra ka kuma télé la k'an yɛrɛ to yen ko sisan ko solution bɛ sɔrɔ Mali problème mais ala sɔnna accord signé na mana n bɛ fɛ k'a f'i ye anw bɛ se min na hali bi ka mɔgɔw sensibiliser anw bɛ se min na hali bi ka dugawu kɛ anw bɛ se ka cɛsiri min kɛ pour que an faso ka lafiya n'o tɛ u nana ni fɛn ye don min na n ko ban kɛra la o accord d'Alger nana don ban kɛra la joliw bɔnni kama anw de farala gouvernement kan mais an ma far'u kan ko accord ka ɲi dɛ a fɔra accord man ɲi n'i ko nin man ɲi i bɛ ɲuman de yira mais fɛn fila ma yira anw na juguman fila de yira n'an na a ye jɛni ni accord kolo in ye la'alla o n'a a bɔ balawu la walima a ka jɛ n'a ye a ka jamana ka minɛ an ko an bɛ nin accord kolo in ta an ka jamana kana tila anw b'an ka kuma fɔ fo ka taa an za an ti fila fɔ opposition bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na nin so in kɔnɔ yan opposition bɛɛ ne y'o reçoit yan leader tɔgɔ la ani société civile u nana u ko an kana sɔn kɔdi in na ko a man ɲi n ko nkalon t'aw da a ka kuma ye tiɲɛ ye anw t'a dɔn min bɛ kɔdi yɛrɛ kɔnɔ ne Hayidara kɔni t'a dɔn min b'a kɔnɔ yɛrɛ n ko mais anw kɔni sɔnn'a ma min na u ko jamana tɛ tila kɛlɛ bi ban jamana tɛ tila n ko n'o kɛra ka ban an sago tɔ bɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ ka taa n ko tuma ni jamana tɛ tila kɛlɛ bi ban an ka o ta hali n'a man ɲi an k'o jɛngɛnen ta ten tari Mali na suma anw de wulila ka kuma opposition mɔgɔw fɛ ka hakili di mɔgɔ wɛrɛw ma pour que accord in ka se ka kɛ mais anw tɔgɔ tɛ se ka f'u ye bi an ko an faso ka hɛrɛ de sɔrɔ anw wulila ka nin baaraba in kɛ Mali de ye an m'a kɛ gouvernement ye dɛ o de la an b'o taa ni ka segin anw m'a kɛ gouvernement ye dɛ an y'a kɛ Mali de ye alors mais ni n'a nana ko accord sera ka signer ɲinɛ man ka kɛ o baarakɛlaw kɔ ɲɛni sira kan anw m'a f'u ka dɔrɔmɛ d'an ma u ma dɔrɔmɛ d'anw ma wa anw ma dɔrɔmɛ ɲini u fɛ anw ko de jamana bɛ lafiya cogo min na an balimakɛ ka ɲininkali la an bɛ se ka min fɔ a ye tiɲɛ don san o san mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka mawuludu lagosi mais o bɛɛ kɔ dɔ bɛ fara a kan o ye diɲɛ yɛrɛ taa cogo de ye kira ka kuma don kullu zi ni'matin mahsud ala ye hɛrɛ dɔɔni kɛ maa o maa ye diɲɛ na ko ala bɛ hasidiw bila i nɔfɛ o ye ala kira ka kuma de ye sallallahu alaihi wasallam mais n bɛ fɛ ka min fɔ arabuw fana b'a fɔ a bɛ tubabuw ka ntale fana na ko wulu bɛ kule mais dɔgɔ bɛ jɔ wulu bɛ kule sɛrɛ bɛ taga dɛ o kumana ni wulu kuleli ma dɔgɔjɔ bali kɛlɛ tɛ yen o kumana o ye laadala ko de ye o ti baasi ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ni u ma se k'e ka dɔgɔjɔ bali fo kule dama i bɛ tɛmɛ ka t'i ka dɔgɔ la i ye min fɔ yɔrɔ dɔgɔyali la yɔrɔ dɔgɔyara u ye datugu mɔgɔw ye mɔgɔ min tun bɛ kɛnɛma o tɛ so kɔnɔ o tɛ se an yɛrɛ ka demande la ne hakili la jamana yɛrɛ de kan k'o ye k'a dɔn an k'an ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ jamana ka sini hɛrɛ la ne hakili la foiriw bi kɛ pour que ka mɔgɔw wele de
ko bi labɛn jamana kɔnɔ pour que jama kana mais ni ala y'o sira dɔ di gouvernement ma fu o ka dɔrɔmɛ tɛ min na o ka n k'o dɛmɛ dɛ mais n'u m'a dɛmɛ ala b'a dɛmɛ o la an ye wele da an ka faamaw ye jango président de la république ale min n'an kun bi jɛ ka mɔludu kɛ kɛnɛ kelen kan an y'a fɔ a ye n ko a ka kɛnɛ dɔgɔyara a k'a lajɛ ka kɛnɛ dɔ di an ma an faso kɔnɔ kɛnɛ min sini nata la mɔgɔ caman bɛ se ka sigi a kan an b'a jɔli ɲini an fɛ dɛ an ko a ka kɛnɛ de di ni ala sɔnna ala b'a jɔ ayiwa an tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ parce que an n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ an ma lɛtiri fana caman an bɛna lɛtiri caman k'a ɲini fana k'a ye ni jaabi min bɔra o la fana don dɔ la ni ala sɔnna a bɛna o jaabi dafalen fana sɔrɔ ni ala sɔnna an balimakɛ fɔ a ka kuma na Haidara sigilen tɛ ka foyi kɔnɔ ka bɔ kunnafonidilaw bolo fɔ faso jɔ kan comme u yɛrɛ ye tiɲɛ mɛn u ye tiɲɛ ye olu yɛrɛ k'an ka jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na o kɔni o jɔyɔrɔ bɛ journaliste yɛrɛw de bolo mais an dalen b'a la u bɛna jɔ faso ka ɲɛtaa jɔyɔrɔ de la an tɛ ka foyi kɔnɔ ka b'u ma f'u bɛna duloki bɔ faso in bɛ jɔ cogo min na tiɲɛ kan ka ko fɔ a ɲɛ kan an dalen b'a la u bɛna kɛ an b'o de kɔnɔ ka b'u yɔrɔ an b'o de kɔnɔ ka b'u yɔrɔ parce que u jɔyɔrɔ ka bon faso in jɔli la ɲininkali in diyara n ye n bɛ journalistw fo u yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛw na ni min dogolen d'u la u bɛ se k'o fana ɲininkali kɛ an hakili la n'an tora ta a man ɲi ala sago a sago i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ mais e yɛrɛ y'a fɔ sisan silamɛw ma bɛn a kan dɔw ko a kan ka kɛ dɔw ko a man ka kɛ mais minnu ko a man ka kɛ olu yɛrɛ ka dɔgɔn kojugu parce que kɛmɛ o kɛmɛ na olu tɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ maa 5 yɛrɛ kan minnu ko a man ka kɛ mais minnu ko a kan ka kɛ mun na olu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bon comme samani b'ale la samani tɛ min na o ye seli de ye silamɛ bɛɛ bɛn bɛ seli kɔni kan mais seli bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ n'i ka misiri de don bɛɛ n'i ka alabato yɔrɔ de don o tuma na o fana ɲɔgɔnna de ye mawuludu ye bɛɛ n'i ka jama de don bɛɛ n'i ka mawuludu kɛyɔrɔ don bon mais o t'a yira ko mawuludu tɛ kelen ye mawuludu bɛɛ ye kelen ye mais a kɛbaaw n'a kɛyɔrɔ de tɛ kelen ye o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye parce que kɛnɛ kelen yɛrɛ dɛsɛra mɔgɔ kelen dɛsɛra ka kɛnɛ sɔrɔ Mali la ni Mali bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o mawuludu bɛ taa kɛ min alors o na gɛlɛya dɔɔnin sa dɛ mana an b'an balimakɛ fo a ka ɲininkali la mawuludu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ ko b'o la o kɔ tɛmɛnen kɔ fana bɛɛ n'i ka kɛyɔrɔ don comme misiriw b'an bolo cogo min na a ka ca k'a sɔrɔ an bɛɛ hakilila ye kelen ala sago i sago kumakan laban min bɛ yen o de ye toujours ka journalistw fo ka u wale ɲuman dɔn an jigi b'u kan k'a fɔ faso in jɔli la ani tiɲɛ fɔli la anw ma siran an sɛmɛna ala la an b'a dɔn olu yɛrɛ tɛ siran tiɲɛ ye min ye ni k'a fɔ nka min fara kan Surakata Salamanta ale de ye Ansaru président ye dépense ni dekun min kɛra u bolo ɲinɛ musaka ko sira k'a cayara kojugu mais an balimakɛ journaliste in kun y'a ka damakasi kɛ a kan ka taa nɛgɛ bɔ a sen na farajɛ jamana na mais a ma dɛmɛ sɔrɔ alors ne y'a ɲɛfɔ président ye président ko ma a bɛ $1,000,000 d'a ma tɔn tɔgɔ la ni ala sɔnna a ma nin kɛnɛ in kan ni wuli kɛra président bɛna o $1,000,000 in di k'a d'a ma ka dugawu k'a ye fana ala bɛ se k'a tɔ nɔgɔya cogo min na pour que a ka taa yɛrɛ furakɛ ala k'o nɔgɔya sɔli ala rasul mana n bɛ dugawu kɛ i y'a ye dɛ ayiwa ayiwa o tuma na an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala k'a suma aw kɔ jamana ala k'a suma mais tiɲɛ ye min ye yarabi ala k'o de dɛmɛ jamana in minnu bɛ fɛ jamana in ka kisi a ka tanga hɛrɛ ka don a kɔnɔ
o ide mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ yarabi ala k'o tigiw dɛmɛ nka ni minnu bɛ fɛ k'a bɛɛ dun u yɛrɛ sago la yarabi ala k'olu dɛsɛ ala ka Mali kisi ala kira bonya kama ala k'aw bɛɛ kisi sɔli ala rasul salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin mauludu abike ka ɲini ala fɛ mauludu min ni a tɛmɛna nin ye ala k'a kɛ mauludu yɛrɛ hɔrɔma kama ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ka jamanadenw don da kelen k'u bɔ da kelen a nana tɔɔrɔko minnu sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ni ala kira yɛrɛ hɔrɔma ye ni kalo in hɔrɔma ye k'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa akir da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi mau bolo sisamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na soro la ne ni fo asan ka jande mais akeri na fo mogo ma lamɛ mogo mago makala Allahu akbar bente yoro islamaya te Allahu akbar sigatola jamakulu nama bɛn nam ala t'aw dɛmɛ Allahu akbar min ko a ye jogo dilan jogo ye diinɛ ye n'u ko an k'a faga jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni sigatola Allahu akbar Haidara